Bawo ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi su in na an ka baabu bɛna tali kɛ min na o ye telefɔni barani ye. Telefɔni bara min ni an kun b'a ci fɔlɔ an kun bɛ min ye message dɔrɔn de ci. An bɛ fama tuma min na o kun ko dɔrɔmɛ 5 an t'a dɔn dɔrɔmɛ joli don o kun bɛ tigɛ an kun. Nka bi an nana bɔ o la koyi. Kɛra magoɲɛ fɛn fɛn bɛ an na bi a bɛɛ lajɛlen a bɛ kɛ ni telefɔni de ye. O la sa su in na yaasa an ka se ka masala an b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka fɔlɔ k'a fɔ min ye baabu ye a bɛna sigi an ka maa welele o ye Madi Keyita ye. Jɛkulu min bɛ yen n'o ye collectif des acteurs des réseaux sociaux ye ale olu ka ɲɛmaa ye. Baabu bɛna tali kɛ min na sa o ye telefɔni siraw Mali kɔnɔna na yan nɔ yɛlɛma jumɛnw ni se jumɛnw sera ka kɛ u ye n'o kɛra hɛrɛ ani baden ye telefɔni baranitigiw ma bibi na an ka jamana kɔnɔ. N'i ye Mali ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ ni telefɔni dufakɔnɔ telefɔni ye an b'a fɔ ma ko telefɔni portable nka k'a daminɛ weleli jalan na ka na se sɛbɛnni ma ka bɔ sɛbɛnni na bi Mali yɛrɛ ni diɲɛ fantan naani ka goloso ɲɔgɔn na a baabu a ma nɔgɔya sabula telefɔni yɛrɛ ka sanga sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔ yan san 2002 san don o y'a sɔrɔ Malitel ale b'a tile la min ye Icatel nana n'o yɛlɛmana ka kɛ Orange ye bi kuma caman bɛ ka fɔ bi sabula telefɔni so 3 o de bɛ an bolo ni waati na kuma wulilen don Bamakɔ volume yɛlɛ volume jigin volume ka dɔgɔ volume man ɲi o ye maaw n'u ka hakɛ ka sanga n'u yɛrɛ ka telefɔni a baara kɛ cogo ye an bɛ min kɔni dɔn anw tɛ kiiribon ye wa min ye maa ka tanu tɛna don jurula ya fiyewu nka min bɛ ko kan ka fɔ o ye bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ telefɔni sow fana sigilen don yaasa u ka se ka tɔnɔ sɔrɔ tɔnɔkantɔnɔ ɲinini o y'u kɛ 3 ye Telecel bɛ anw fɛ yan Orange bi yan ka taa se Move Africa ma ni dɔw b'a wele ko Malitel o la sa nin baarakɛsira ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ n'o y'a sɔrɔ maaw tun bɛ baara minnu kɛ n'a ye fɔlɔ o kun ka dɔgɔ bibi na e ko diɲɛ t'an bɛɛ lajɛlen jufa kɔnɔ wa ka message ci ka video lajɛ k'i nisɔndiya i ni maaw ka baro kɛ min ye ka musaka fana ci Orange Money fara min ye WhatsApp ni TikTok n'a tɔw bɛɛ lajɛlen kan nin kɛra an bɛɛ lajɛlen taala ye su ani dugusajɛ telefɔni so 3 in a bɛɛ lajɛlen bɛ nin baara in kɛ u fana bɛ musaka de don a la ka maaw ta baara la yaasa cogo min na u bɛ se ka olu fana sara k'olu ka hakɛw bɛɛ lajɛlen dafa. Mali kɔnɔ yan jɛkulu sigilen a bɛ fɔ ma ko AMRTP ale kan ka lakɔlɔsili kɛ telefɔni ko ta nasira fɛ majɛ minnu bɛ yen hakɛ minnu bɛ yen maaw ka sɔrɔ kan ka sɔrɔ cogoya minnu na ka se ka dafa jamana fana kɛlen don k'olu ta o bɛɛ kɛrɛfɛ n'i ma ɲɛ k'i bɛna telefɔni dayɛlɛ Mali kɔnɔ fala ye a bɛ f'i ɲɛna i kan ka nin kɛ i man ka nin kɛ nin y'i ka i dan ye nin ye i tɛmɛsira ye jamana kɛlen don k'o sigi nka anw fana ye jamanadenw ye anw de bɛ telefɔni baara anw de bɛ baaraw kɛ ni a ye n'a ma taa an dimi sira fɛ k'a fɔ a man ɲi maa tɛ se k'an fana balo o la o y'an ka hakɛ ye nka an k'a dɔn fana k'a fɔ an fana ka hakɛ o bɛ bɛn dɔ fana ka hakɛ dɔ sɔrɔ yɔrɔ ma o ko an ka hakɛ dan bɛ bɛn dɔ fana ta ma san 7 in kɔnɔna na an y'a mɛn k'a fɔ ko min ye nɛgɛjurusi sira k'a yɛlɛmana san 2023 ka na se bi ma n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ ko 1 giga wa an t'a dɔn 1 giga de san 2023 o tun bɛ min ye maa ye bi ko 1 buruburu 50 ale ni 7 k'a b'o magoɲɛ kɛ o ye tiɲɛ ye wa dɔrɔmɛ 20 ka se dɔrɔmɛ 30 ma o tun bɛ min ye ye bi ko sigiyɔrɔmalen don nka min ye telefɔnitigiw ye olu ko k'olu ti k'o lakɔlɔsi degun bɛ o yɔrɔ in de la volume yɛlɛ volume jigin Mali ni UEMOA ka taa se an dafɛ jamanaw ma maa minnu bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an ye kuma dayɛlɛ aw bɛɛ ye ne ni Madi anw bi yan ka se ka hakilina fɔ a ko la ka se ka aw la faamuya nka nɛgɛjuru sira o ye 92 ani 2 42 42 30 ni maa min y'o o dasi i n'an bɛ se ka kuma Madi i ni su. E bɛ WhatsApp de ka wa ou bien e bɛ TikTok de ka kosɛbɛ wa ou bien e bɛ ka baara kɛ ni jumɛn ye kosɛbɛ sinon fala kɔni WhatsApp de ye. Kasima ne bɛ baara kɛ a caman kan dɛ. N b'a kɛ WhatsApp kan n b'a kɛ TikTok kan n b'a kɛ Instagram kan n b'a kɛ X kan Facebook bɛ yen Telegram bɛ yen
donc ne bɛ nin bɛɛ utiliser dɔɔni dɔɔni. o kuma e ka wari e bɛ ka baara kɛ orange ninnu ye sa dɛ. bon n tɛ ka baara kɛ orange ye mais an bɛ yɔrɔ min na bi an b'a fɔ cogoya min na internet tɛ a bɔra kulonkɛ ko la. internet ye baarakɛ minɛ yɛrɛ yɛrɛ de ye an bɛ yɔrɔ min na sisan ne ka baara de b'a exiger ne kan a tɛ se ka taga internet kɔ côté cogoya si la. ni ye e faamu sisan parce que anw ka dugulamɔgɔw fana tulo b'an na n b'a fɔ u k'a faamu aw bɛ photo minnu ci anw ma aw bɛ video minnu ci anw ma aw de bɛ ka wari sara dɛ. awɔ o tɛ. o de don an bɛ dɔ sara olu yɛrɛ fana bɛ dɔ sara parce que an b'a ci olu ma pour que olu fana ka se k'a lajɛ o kan k'a sɔrɔ internet forfait fana dɔ b'olu kun pour que ka se k'a dayɛlɛ donc fan fila don. donc n'i y'a faamuya bi maa tɛ foyi kɛ bɔlɔlɔ ka fu. fu kɔni tɛ yen dɛ fu tɛ yen tuguni dɛ bɛɛ bɛ dɔɔni dɔɔni bɔ en tant que kɔni i bɛ internet de kɔni utiliser i bɛ bɔlɔlɔ sira de kan i bɛ dɔɔni bɔ mɔgɔw de ka bɔta ka ca ni ɲɔgɔn ta ye. ayiwa an y'a ye k'a fɔ nin tile fila in na min ye telefɔni baarani bɛ maa minnu bolo a caman nisɔndiyalen tɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaw y'a fɔ an ye ko farankanba de kɛlen don bi sɔnɔgɔba kɛlen don bɔlɔlɔ sira fɛ ni maa minnu b'a fɛ ka i ka telefɔni mɔnɔbɔ ka se ka dɔ sɔrɔ i yɛrɛ ye a ko de bɛ cogo di Madi. Kasim an b'i fo kosɛbɛ ka diya ni filɛlikɛbaa ni a lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan komi i y'a fɔ cogoya min na bi jamana girinnen don i yɛrɛ ka kuma i y'a fɔ i ka introduction na volume ka ɲi a ma ɲi volume ka dɔgɔ a man dɔgɔ o de kuma cayalen don kosɛbɛ jamana kɔnɔ bi na ka da n'o ye internet a sɔngɔ yɛlɛlen kojugu ye an ka jamana kɔnɔna la i bɔra k'a fɔ cogoya min na jɛkulu bɛ Mali kɔnɔna na yan an bɛ se ka dɔ tɔgɔ fɔ internet juste au Mali ani dɔw fana ye pétition kɛ k'a jira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi na sɔn nɔgɔya ka kɛ internet la parce que maliyɛnw ka sɔrɔ ani gɛlɛya min b'u kan bi a t'u permettre u ka internet fana sara cogo la mun ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ je pense que a jɛkulu ninnu wulila ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma jamana ka représentant i y'a fɔ cogo min na AMTP donc n'o bilalen no régulation na télécommunication ka Mali kɔnɔna la yan wulila ka se olu ma ka wuli ka se a yɛrɛ concernant Orange yɛrɛ fana ma tuguni donc kuma caman fɔra ko la an y'a ye le 11 juin 2026 Orange y'a ka catalogue n'o ye o tun bɛ forfait di prix mun na o y'a essayer ka farankan k'a la pour que ka se ka mɔgɔw ka doni jigi dɔɔni donc u y'o kɛ mais o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ move don bon move kɔni b'a la a mɛnna mais en réalité mɔgɔw ka cible Orange de parce que Orange de ka ca mɔgɔw bolo kosɛbɛ ale de bɛ sɔrɔ Mali fan bɛɛ presque fana kosɛbɛ donc o de ye ko in fɛn sinon move bɛ promo caman kɛ move bɛ fɛn caman kɛ mais en réalité en termes de qualité et en termes de représentativité an b'a dɔn k'a fɔ Orange fanga ka bon o yɔrɔ la ni move bon télécell kɔni u b'u débrouiller mais en réalité ni tɔ fila fana bɛ para janba n'olu ye kosɛbɛ kosɛbɛ voilà. ayiwa bi maa min ni telefɔni b'i bolo yalama sɔnɔgɔya de kɛr'i ye wa ou bien i ka jufani kɔnɔ wari i ka jufa kɔnɔ wari bɛɛ lajɛlen de bɛna taa bɔlɔlɔ sira jafilɛw la wa. bon ne bɛ se k'a fɔ n ko sɔnɲɔgɔnya min don ka bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan o de don ni ne yɛrɛ y'a hakilina ɲininkali kɛ Kasim wagatiw yɛlɛmara kow yɛlɛmara internet bɛ na bɔlɔlɔsiraw bɛ na an fɛ yan wagati minnu na o y'a sɔrɔ an bɛ minnu utiliser u tun tɛ fangaba tun t'u la kosɛbɛ n'an b'a fɔ o ma 2G 3G fana nana 4G sisan an bɛ fo 5G de la i m'a faamu donc sisan fo 5G de bɛ yen sisan o bɛ dɔw ka telefɔniw kɔnɔna la donc k'a jira k'a fɔ olu u ka jenitaw ka bon ni ɲɔgɔn ta ye u ka fangaw ka bon ni ɲɔgɔn ta ye fɔlɔ e tun bɛ 200 la ta ka 2G t'u bolo o tun bɛ se ka tile kelen b'e bolo o 200 la in 5G la i b'o ta en 10 minutes a b'a ban pewu et puis fana yɛlɛma kɛra kow yɛlɛmara application caman nana fana i n'a fɔ an b'a dɔn cogoya min na n'o ye TikTok ye ni maliyɛn yɛrɛ fanba an si tɛ se ka taa ka o to bi o dun ka kow baselen don vidéo de kan n'i donna TikTok kɔni kɔnɔ k'ale bɛ taa 30 secondes kɛ i b'a ye i bɛ 5 minutes kɛ donc ale bɛ ten tɔ de donc ale dun fana bɛ forfait fana jeni kosɛbɛ kosɛbɛ donc maliyɛnw dun fana filɛ fɛnma fana an ka sɔrɔta kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana in an bɛ yɔrɔ min na bi a ka gɛlɛn kosɛbɛ an bɛ ka situation gɛlɛman caman traverser fɛn caman nana yɛlɛma bolo caman nana bi na i n'a fɔ e-commerce fɔlɔ mɔgɔ an bɛ wuli ka taa sanuw ni fɛnw kɛ sisan fɛn bɛɛ kɛra internet ye Kasim
fɛn bɛɛ feerew bɛ k'a kan ɲɔgɔnyew bɛ k'a kan fɛn bɛɛ bɛ k'a kan donc internet tɛ k'a fɔ fɔlɔ ni n bɔra n ka baarayɔrɔ la n bɛ n ko ka n jɛ ka n connecté ka kuma n limanaw fɛ o tɛ tuguni internet ye baarakɛminɛ de ye a donna an tagabolow la et je pense que Orange a n'a tɔw kan k'o fana faamu an ka ɲɔgɔn faamu parce que an b'a dɔn u bɛ baara belebeleba la an b'a dɔn u bɛ belebeleba la u ye belebeleba kɛ donc je pense que n'an ye ɲɔgɔn lamɛn u b'a fɔ cogoya min na Mali kɔnɔ yan ko sigikafɔ ye damu ye n'an ye ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn kuntilennaw dɔn ka ɲɔgɔn hakilinaw dɔn moi je pense que faamuyali bɛ k'a ko la. ayiwa an bɛ a dɔn fana k'a fɔ bi bɔlɔlɔ sira fɛ maa minnu bɛ baara k'a kan i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na waati n'a cogoyaw fɛ laɲiniw olu yɛlɛmaliko ta na sira fɛ ani nimisiwasa ta na sira fɛ o bɛ cogo di bi parce que fɔlɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na n'an kun bɛ 2G la sisan an bɛ ka taa 5G yɛrɛ de la. oui bon nimisiwasa fanfɛla la an bɛ se k'a fɔ Orange kɔni fanfɛ parce que fɔ mɔgɔw k'a dɔn an bɛ wagati min na sisan n bɛ exemple dɔ di sisan an bɛ kurantigɛ ka ca an fɛ yan sisan kosɛbɛ an dun b'a dɔn internet sira in fana bɛ baara ni kuran de ye kosɛbɛ kosɛbɛ donc olu bɛɛ bɛ se ka jouer internet fana ka évolution cogoya kan fo mɔgɔw k'o fana caman faamu k'a fɔ kurantigɛ in fana bɛ fanga caman bɔ kow la mais o bɛɛ o gɛlɛya ninnu fɛnw caman kɔfɛ on voit que par rapport aux autres pays hali n'an limitrophes hali n'an t'u bɔ en qualité d'internet a kɛra cogo cogo fana bɛ ye kɛnɛ min kan an bɛ o kɛnɛ kan grâce à Orange et ses collègues quoi. mais yɛrɛ bolo bi Orange Telecel Malitel est-ce que u ye baara kɛ min bɛ sɔngɔ nɔgɔya min b'a to maliyɛnw bɛ se ka u ka baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i n'a fɔ u y'a laɲini ka kɛɲɛ ni bi min bɛ kuma min yɛrɛ bɛ dugu kɔnɔ la. non Kasim ne kɔni bolo u bɛ ka mun kɛ nin tɛ sɔngɔ nɔgɔya ye quoi. nin tɛ sɔngɔ nɔgɔya ye parce que n'i bɛ fɛ ka sɔngɔ nɔgɔya Kasim n'i y'a ye maliyɛnw bɛ ka kule bi nin ko in na ko in tɛ ka bɛn mɔgɔ caman ma parce que an kɛrɛfɛ jamana mɔgɔ caman de bɛ yen u caman bɛ na Mali la n'u nana an fɛ yan an b'an ka Mali puce ta ka d'u ma u ka se k'u ka baaraw kɛ u connecté ka fɛnw kɛ mais n'i ye puce ta ka d'u ma ka forfait k'u kun u yɛrɛ bɛ ka forfait san u b'a fɔ karisa aw ka forfait ta ka gɛlɛya dɛ anw fɛ yen i bɛ forfait ta une semaine i b'a ta ni c'est un peu difficile parce que fɛn min don a bɛ wari la don olu kun mais a bɛ population sɛgɛn dɔɔnin dɛ mais exemple kelen di ma bibi in na n'i ko TikTok an ka musolakaw bɛ yen an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yen minnu ma kalan yɛrɛ mais u tɛ bɔ TikTok kan tile kɔnɔna la n'i ko a ma sisan ne fa 200 don forfait la pour que i ka se k'i connecté tile bɛɛ 200 dugu jɛbali o ka ca dɛ mais i b'a ye sɔgɔma a bɛ taa forfait 50 la san a b'i connecté sɔnni bɛ ban a b'o bila dɔɔni a bɛ taa 50 la san i b'a sɔrɔ tile bɛ ban wagati o wagati i b'a sɔrɔ a bɛ fɔ 600 la donc ale t'a ta cogo dɔn quoi ale t'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye nin ta voilà n'i ye nin ta nin hakɛya la ka nin bila n'i ye nin ta ka nin bila donc Orange kan ka o de jate minɛ k'a fɔ hali an mɔgɔ kalannen minnu bɛ yen bibi in na Kasim Orange ka offre bɛ yen a ka gɛlɛn i ka se k'a déchiffrer bibi in na k'a ɲɛdɔn i yɛrɛ mun kalannen don k'a ye kalanw kɛ an minnu yɛrɛ bɛ baara k'a kan i b'a ye kuma dɔw la confusion totale bɛ na i la i n'a fɔ cogo di la n bɛna exemple dɔ di u ka promo dɔ bɛ yen ko Diagne promo kɔsa in na a tun bɛ 200% de la Diagne promo in na sisan i b'a ye kalo kɔnɔ u bɛ tile 4 d'i ma i ka se k'i ka forfait internet ta i yɛrɛ de b'a choisi i yɛrɛ ye tile 4 kɔnɔna la i ka se k'i ka forfait internet ta o tile 4 kɔnɔna la u ye 200% d'i ma mais an nana ye suko ni dugusajɛ tɛ dɔrɔn u nana bɔ 200% na ka kɛ 100% ye pression fana kɔfɛ kunna sini waa jumɛn u nana bila 200% na tuguni donc ça veut dire que olu tɛ ka jamana an ka kuntilennanw lajɛ hali bi quoi Kasim c'est vrai que gɛlɛya bɛ maliyɛnw kan bibi in na mais o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ les Maliens tiennent vraiment à utiliser l'internet donc u ka a lajɛ k'a bila o cadre kɔnɔna la aw filɛ nin bibi in na an bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ kan an bɛ ka fɛn fɛn kɛ nin n'i y'a ye diɲɛ mɔgɔ bɛ k'an ye o bɛ k'an ye bɔlɔlɔ de kan a tɛ se ka kɛ internet kɔ donc internet bɛ di e ma cogoya min na ani ne mun bɛ n sigilen to n ka so dɔrɔn k'an sigi k'an ka vidéo lajɛ a man ka kɛ cogoya kelen ye parce que an ka baaraw tagacogo tɛ kelen ye an ka sɔrɔw sɔrɔcogo tɛ kelen ye donc fo o fɛnw de ka walawala mɔgɔw ye kosɛbɛ kosɛbɛ je sais que u bɛ communication caman kɛ u bɛ publicité caman kɛ mais en réalité les Maliens ne yɛrɛ bolo an tɛ Orange ka offre mais a dun fɔra ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu ye sɔnɔgɔya kɛ bɔlɔlɔ sira ta na sira fɛ n'i ye 57% giga n'i y'o ta k'o lajɛ k'o to i bolo i bɛ se ka baara kɛ ni a ye a bɛ se ka nafa ɲɛ i ye k'a sɔrɔ san 3 ka kɔn ɲinan ye o kun tɛ se ka kɛ fɔlɔ a sɔngɔ kun ka gɛlɛn n'o ye
kasi ma bi na fɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ an ye cogoya min na u b'a fɔ ko fɔlɔ 200 ko barika min b'a la k'a tɛ bi 20 na donc o ɲɔgɔnna de don quoi olu bɛ k'o mun fɔ nin ye ko 200 bi i n'a fɔ sisan n'u ye 200 kɛ 2 giga ye sisan ko fɔlɔ ka sɔrɔ 200 kun ye 1 giga de ye bon o fɔlɔ wagati o 200 in kun bɛ kɛ ka baara mun kɛ baara fitinin de kɛ o mais bibi na o 200 in n'i y'o ta TikTok yɛrɛ dɔrɔn kama dɔrɔn en moins de 10 minutes a b'a ban pewu pewu. Donc ça veut dire donc que TikTok ka jugu non ale ka jugu TikTok n'i taara TikTok ou bien YouTube ninnu kan a b'i ka fɛn manger forfait dun un coup donc k'a dɔn k'a fɔ ko le problème c'est pas à ce niveau k'a fɔ bon an kun bɛ 200 la an kun bɛ 10 giga de don o la bon sɔrɔnɔgɔya kama bi 200 la an b'a kɛ 100 giga ye ne bolo o tɛ nɔgɔya ye quoi i m'a faamu f'u k'a dɔn de maliyɛnw ye kule caman kɛ nin ko in na Kassim mɔgɔw ka kule dɔ yɔrɔ ye jumɛn ye k'a fɔ Kassim ne mana forfait ta sisan ou bien ne bɛ crédit ta n ko crédit 200 la u b'a fɔ ne bon ma di i ka crédit 200 la i b'i jija ka utiliser tile 2 kɔnɔna la o tile 2 kɔnɔna la ne sera k'a ban o ne ma se k'a ban o b'a tigɛ caw o bannen i m'a faamu ko o kɛlɛw kɛra o kɛlɛw kɛra donc o b'a tigɛ hali bibi na a bɛ sen na bibi na ne ka forfait dɔ bɛ yen ko forfait neta ne b'a ta o ka offre dɔ fana ye forfait neta n'i ye 200 la ta tu as 2 jours avec 40 minutes de communication maintenant 2 jours banna a bɛ tigɛ o. i t'a tɔ i t'a se ka. hali n'a sɔrɔ e ye 10 minutes dɔrɔn de utiliser 30 minutes in kɔni o y'o tagalen ye. donc nin bɛɛ ye gɛlɛya de ye par exemple sisan n'a sɔrɔ olu kun ko sisan ah bon ma di komi i ma se k'i ka 40 minutes bɛɛ utiliser 2 jours kɔni banna an y'a tigɛ pour que i ka se ka a bénéficier n'i ye forfait wɛrɛ ta an b'a fara o kan ne bolo o kun ye sɔn nɔgɔya o ka di fantan kulo la quoi mais k'a tigɛ yɛrɛ je pense que olu ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ je pense que o délai ko in o ye problème ye o k'o yɔrɔ lajɛ k'o jate minɛ kosɛbɛ kosɛbɛ je pense que o bɛ mɔgɔw dɛmɛ et puis fana ka sɔngɔ in jigi cogoya la k'a fɔ i n'a fɔ par exemple sisan misali don bon n'i ye 200 la ta Kassim i bɛ se ka i jiginna sanfɛ o yɛlɛla duguma o i b'i connecté o don bɛɛ i ye fɛn fɛn kɛ sa 200 la in kɔni o ka tile bɔ i bolo n'o offre ɲɔgɔnnaw bɛ yen sisan je pense que mɔgɔw b'u labɛn k'o kɔnɔ bon 100 la k'o ye tile tilancɛ ye k'a fɔ o ye 12 heures ye donc n'i y'o ta i munumunu cogo cogo 100 la in kɔni b'o 12 heures k'i bolo ne bolo offre ɲɔgɔnna i y'a fɔ cogo min na sanni feere don bɛɛ bɛ k'i ka tɔnɔ ɲini na mais nin ye an kɔni mais nin y'anw hakilina ye o ye tiɲɛ mais nin fana y'anw hakilina ye parce que an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na gɛlɛya bɛ yen cogo cogo an tɛ se ka taa ka internet in to parce que an bɛ jamana in yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na an bɛ guerre informationnelle la an bɛ guerre communicationnelle la a si tɛ se ka taa ka internet to donc je pense que o fana bɛ se ka k'olu ka dɛmɛ ye jeunesse ma a bɛ se ka k'olu ka dɛmɛ maliyɛnw ma ka se ka gɛlɛya in nɔgɔya dɔɔni. an b'a fɔ an filɛbagaw n'a lamɛnbagaw ye n'u b'a fɛ k'aw sen don baro in na nɛgɛjuru sira ale ye 92 42 42 30 ye baabu a bɛ tali kɛ bi bɔlɔlɔ sira maaw bɛ ka min fɔ nɛgɛjuru ko ta na sira la faamuya bɛ se ka kɛ o la cogo min na ale ni degun min bɛ bi bi in na bɛɛ lajɛlen b'a fɛ sa bɔlɔlɔ sira nɛgɛjuru sira min ye bɔlɔlɔ yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na min ye fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ mais i y'a fɔ cogo min na u ka dɛmɛw u ka bolofara ninnu ka u ye laɲini min kɛ kuma caman k'a fɔ ko an ye nin k'aw ye yaasa aw ka se ka mɔnɔbɔli kɛ n'a ye nin tile hakɛ ni nin waati hakɛ in kɔnɔna na maa caman y'a jira k'a fɔ k'o fana ka fisa nin wagati in na dɛ ou bien a ko bɛ cogo di. non a ka fisa u bɛ ka effort kɛ a ka fisa mais Kassim mun sɔrɔ se min t'i ye i tɛ se k'o ko kɛ quoi fɛn dɔ bɛ yen. cogo di ta Madi. parce que an bɛ yɔrɔ min na bi Kassim fiɲɛ yɛrɛ de tigɛlen don maliyɛnw na an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ fiɲɛ yɛrɛ de tigɛlen don mɔgɔw la sɔrɔ ka dɔgɔ gɛlɛya bɛ yen foyi dun tɛ se ka taa ka internet in to donc n'an m'a lajɛ an bɛɛ k'an sigi k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na a kana kɛ ɲɔgɔn sama ye parce que ko in kuma bɛ ka caya a kuma bɛ ka caya dɔw bɛ n'i kumara bi u b'a fɔ non nin e tɛ fasoden jugu de ye i bɛ ka orange kɛlɛ orange dɛmɛ Mali kama i bɛ ka donc ne bolo a ma se o yɔrɔ ninnu na quoi je pense que an bɛɛ ye jamana kɔnɔden. mais e yɛrɛ bolo u ye dɛmɛ jumɛnw kɛ téléphonetigi ninnu ye dɛmɛ jumɛn kɛ ni faso yɛrɛ denw ɲɛ bɛ o la ni mɔgɔ tɛ se k'o sɔsɔ. bon ne bolo orange ka dɛmɛ tɛ se ka ban Kassim Mali kɔnɔ yan bibi na fo n'i tɛ fɛ k'a ye orange fondation b'u bolo an b'a ye orange filɛ nin orange bɛ fɛn caman bɛ Mali la yan bi orange b'a accompagner kalanko siraw fɛ kɛnɛyako siraw fɛ fɛn caman siraw fɛ an b'a ye an bɛ tile k'a ye telew la formation siraw fɛ orange bɛ
anga demisen nakaw accompagner avec chi orange be accompagner oron nako ambu fo oron nako sobe atina fo orange mandi malien de orange kadi malien ko jugu amo fo kasim ame segen ko ko odone non quoi réseau kan et pour le moment quoi réseau par rapport comparativement aux autres quoi réseau kan donc on va en permettre que c'est quand même bon move va débrouiller mais en réalité kasi move chama me alibi ka ke quoi amore ni no ko ya fo ko sai na ka kara ndai ke me ke sa la biduru no woro ko anre do na ko no no yoro ko nga sika no ga ke mali onye ko no akanga no mais kasi problème te no ga yin et par exemple ça forfait be eku mais et sika ina fo san bi e connecter le no amiga ni ke mo ko ka sika sur mais il va sur ni connecter le no si ça na sur mo ko te ga image kanya na fatola quoi donc fait une qualité ko de fanayi. C'est une question de qualité aussi et une question de représentativité parce que il va sur yoro do be 600 yoro ka janko sebe ta sur orange be soroyi mais oluté soroyi donc ni beba ko la quoi vous savez que en fana bo fu concurrence ni karanyo fana me orange la ni ala yo no ya olu fana yi anga nyemago wa chesiru nu ka fait on fait je pense que on va fana de me ko sebe en flek kele mina bi an tena ko la parce que na sur orange et malitel fana be niveau kelena ani orange ani télécell et quel est tout là kasim am pisi ba ambe bula am yelema ya fait dron mais ni aye kuma be ka chaya parce que olu kele ne be mbi munu be minankai munu me hake udafa kan bara o jamana dun chama ba kan fana loko volume kan volume mai nyemu yere de e bisa ka nya fa na tugo munu an ba ma da ta anda do mi do de bo volume fala ya fone na ko connexion mai bi we na an yere na tigara de pour volume quand volume maya sur la mouffe na fanya fi tuamna mo ko orange be forfait mindi ama comparativement jamana wora parce que mo ko dalé le no jenda le no benye be nyona quoi et internet yo de bibi na usigile no benye bo ko le nyona et munu man kere fe jamana wala Sénégal il exemple dima et ta soro ba fako ni wa kelen san forfait là avec ben 20 gigama mais malin ko ni asa avec 10 giga 8 gigama. Donc automatiquement ante suko famu fait ma fond et techniquement fait ma fond et chukoyala et aklisira fait kalansira fait ou fensira fait muma ira ka foko Sénégal mon flan coréen wa kelen sefa mumbe wa kelen sefa kelen ni bien koni forfait quoi kelen na ça tu as jusqu'à 20 gigas koni a ça enfin ko tu as jusqu'à 8 gigas c'est un exemple quoi ma femme donc en masiko famu donc il y a faut chuka mina et MRTP oluni fa consommateur ou pression ni fait en cas ici orange nana tukuni ya fa comme na ko ye biduru ni wolonvla no kona fara farfeka donc ka fo wa 600 volume kay donc o te mo ko ka laini yo nya fo kasi nya fi tuka mina o mo ko ka laini jumai mo ko ka laini te ka fo ko keme fla ko 1 giga ya ka 2 giga mo ko ka laini to yo mo ko ka laini muyi keme flying hala ko beto 1 giga la aka se ka me ukun wa se ko ka baraka la wati mumbwe uere nafa parce que o de laini ima fama wa kelembe ekun ebe o dun se woni kelen ono mo wa meningu o be kle okun ga dun yoro ko ni amano dugu ko te kele ba soro dugu do be sisa wa kelen yere te foye o ma volume te amo volume min do ya volume to o te o be volume ye jumai volume est consommation yere di ma fama volume est consommation yere di bololo hake midi ma we afo we do fara odeka mais en réalité anafa ka dogo kasim parce que ni ala je abina fo ye buguri chien ake binka parce que femme ko 1 giga ne nana no e 2 giga la 600 odum bena wakati mun c'est insignifiant. C'est tellement insignifiant, mais elle n'y est 1 giga. Mais est-ce que au cas service qualité fana mani fana demande fana nyana non? Non quoi service qualité kain mais nya fi tu comme na 600 service qualité problème chamai nya fi tu comme na le courant ko ye gele amunu ni famu me jamana kono 600 non mais on comprend oui mo ko réseau chaman chien ro chamana accès ko gele ro la ka réparation ke ka entretien ke non mo ne bo bloc on a la sinon mais en termes de qualité en termes de service et Orange vraiment mon côté c'est qu'à reprocher ou là quoi donc amou délai alibi ou ka d'offre aux qualité nous ka ça va aller inchallah aywa ama don fana ka fo ibora sa ka na bini jamana fo mali rebe wiye mo ala
UEMOA hakɛw n'anw ka hakɛw bɛ cogo di jamana 8 in kɔnɔna na bi. Bon jamana 8 in kɔnɔ bon tɛ bɛɛ t'a dɔn mais Sénégal Côte d'Ivoire Maliens bɛ o kuma ninnu caman de fɔ même Burkina à côté ninnu bɛɛ ka sɔngɔ ka nɔgɔn ni anw ta ye. C'est que les gens n'arrivent pas à comprendre. Parce que nin kuma in bɛ fɔ a mɛnna mɔgɔw bɛ ka nin kuma fɔ pourquoi an bɛ CFA kelen don pourquoi an bɛ réalité kelenw na nin bɛ kɛ cogo di. Donc moi je pense que faut bi ne kɔni m'a mɛn k'a fɔ Orange sera ka réponse dɔ di mɔgɔw ma mun bɛ se ka faamu hali n'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɔra ka kuma caman fɔ kɔgɔji de b'olu fɛ yen nin b'olu fɛ yen mais bon ne kɔni ma officiellement ne ma se ka kunnafoni jɔnjɔn mɛn o la donc n'o tɛ yen ka ma an b'a bila an kunna n ko a bɛ se ka kɛ de donc an b'a ɲini fana u k'a kɛ. Ayiwa Mali yɛrɛ i yɛrɛ fɔ cogo min na an b'an ka degun kɔnɔna na nka maa caman fana y'a yira an na bɔlɔlɔ sira fɛ sisan ko min ye sɔngɔko ta fanfɛla la ye ale ni réseau ko ta fanfɛla la bon n t'a dɔn i y'a fɔ cogo min na an bɛ 4G de la kosɛbɛ o min ye 5G kɔni k'o ma sanfɛ ko mais ko baara min bɛ ka kɛ ko o bɛ k'a to dɔ bɛ ka fara réseau yɛrɛ ɲɛ kan min ye UEMOA jamanaw fana ye ko Mali yɛrɛ fana Mali jamana yɛrɛ bɛ ka baaraba kɛ min b'a to bɔlɔlɔko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka jamana kɔnɔna na o wulikajɔ n'o baaraw bɛ sen na an ka kɛrɛfɛ jamana caman bɛ yen sɔrɔ ni ko ta na sira fɛ UEMOA kɔnɔ anw ye jɔyɔrɔ sabanan ye bi na sɔrɔ ko ta na sira fɛ min ye bɔlɔlɔko ta na sira fɛ ko an ka jɔyɔrɔ ma se ka dɔn o la fɔlɔ parce que b'o jateminɛ bɛɛ lajɛlen kɛ mais e yɛrɛ bolo ninnu bɛ se ka sanga ɲɔgɔn ma cogo di parce que n'i y'a jateminɛ tuma dɔ la wɔlɔfɔw fana bɛ ɲɛbɔ anw fɛ fɛn dɔw la dɛ. C'est vrai wɔlɔfɔw bɛ ɲɛbɔ anw fɛ fɛn dɔw la mais fo mɔgɔw k'a dɔn Orange ye multinational kelen de société belebeleba de don donc a bɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la n'i y'a ye mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sama a ko la c'est que o de don n'a fɔra muso kelen denw dɔ bɛ ka to dun yan fɛ dɔ bɛ ka jɛgɛ dun yan fɛ dɔ bɛ ka nin dun yan fɛ donc les gens n'arrivent pas à comprendre a dun fɛn bɛɛ bɛ bɔ yɔrɔ kelen de la presque donc o de la an tɛ ka se k'a faamu bi kuma tɛ quoi kuma in bɛ sen na a bɛ san damadamanin bɔ bi na donc an b'a ɲini u fɛ vraiment ni o problème tɛ yen technique tɛ yen ou bien fɛn tɛ yen mun b'a bali u ka sɔn ka kɛ maliyɛnw ye. O don fana u ma ɲinɛ parce que data ko kuma fana b'a la data n t'a dɔn o fana sigiyɔrɔmalen don 2 ye bi n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ 20 i ka pasi 20 o tun bɛ min ɲɛ i ye bi na est ce que o ma dɔ ma fara o fana kan parce que an y'a ye k'a fɔ yɛlɛma donn'o fana na u ka baaraw fɛ. Awɔ olu bɛɛ ye farankanw ye u ye minnu kɛ olu bɛɛ doublé 20 na tun bɛ mun ma fɔlɔ olu bɛɛ doublera an bɛ yɔrɔ min na bi na mais Kasim olu bɛɛ ka dɔgɔ hakɛ ɲini o de dɛ Kasim olu bɛɛ ka dɔgɔ. A b'a to i ka ji min fɔlɔ olu bɛɛ ka dɔgɔ dɔɔnin. A bɛ fan fɛ a b'a to min ye Madi ye a ka ji min k'a jira nɛgɛjurutigiw la sa nɛgɛjuru sira kɔni ye 92 42 42 30 ni minnu b'a fɛ ka anw wele k'u da don baabu la nɛgɛjuru sira Fala in na tila k'a bila bɔlɔlɔ fɛn sanfɛ a bɛ n'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛ ka anw wele nɛgɛjuru la yan an k'a lajɛ n'an sera ka o tigi sɔrɔ maliyɛnw olu fana bɛ ka weleli daminɛ dɔɔnin Fala an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ k'a lajɛ n'an ye nɛgɛjurutigi dɔ sɔrɔ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Ayiwa Madi dɔ bɛ Congo Brazza a ko ale Yakuba Daw ye
ale jogara me kɔni ale t'a ta dogo kulu kɔni tulo b'an na ko nka ko an bɛ ka ɲinɛ Orange Money kɔ ko Orange Money wari min bɛ cɛ ka taa ko ala kelen de b'a dɔn ko n'a sɔrɔ i bɛ se ka dɔ fɔ o la. Orange Money wari ka cɛ ka taa min? Ko a tɔnɔ kɛ. A tɔnɔ wa? Bon ne bolo Orange mo fɔ mɔgɔw fana k'a dɔn n y'a f'i ye cogoya min na Orange ye multinational de ka mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛnw fana ka pariw b'a la dɛ. Voilà fo mɔgɔw k'o de. Est-ce que Orange yɛrɛ bi a baarakɛla bɛɛ tɛ actionnaire ye n'i ma fili dɛ n bɛ fama ma tuma min na maa tun bɛ baara kɛ Orange la n'i y'a baarakɛla yɛrɛ ye i yɛrɛ ye actionnaire ye o fana sen ka bɔ a la actionnaire niyɔrɔbatigi caman fana bɛ yan maliyɛnw don dɛ. O senfɛla ka bɔ a la fana baarakɛla caman fana bɛ yen olu fanba bɛ Mali hali n'o y'a sɔrɔ a ɲɛmɔgɔya soba ninnu kɔni bɛ mɔgɔ wɛrɛw bolo an fana k'a dɔn k'a fɔ k'an fana ka mɔgɔw b'a kɔnɔna na nka o bɛɛ n'a ta anw minnu ye jamanadenw ye anw fana ka hakɛ minnu bɛ yen n'an b'a fɛ ka baara kɛ nafa la par exemple sisan dɔgɔkun kɔnɔ anw ye crédit 200 la 1000 ta tuma dɔ la a tɛ bɔ ntɛnɛn na ka na se juma ma a bɛ gɛlɛya u fila bɛ don belebeleba fila in bɛɛ don Orange ni Move fila bɛ a fila bɛɛ la a ka gɛlɛya a la quoi dɔw yɛrɛ ban ka teli ni dɔ ye tuma dɔ la kuma tɛ n'i bɛ baara kɛ a bɛɛ lajɛlen e y'a fɔ cogo min na n'i bɛ baara kɛ a bɛɛ kan a ka gɛlɛn mais ni tigi bɛ fɛ k'a fɔ est-ce que Orange Money tɔnɔ bɛɛ bɛ to anw fɛ yan wa ale bɛ fɛ k'o yɔrɔ de faamuya quoi. Tiɲɛ yɛrɛ la o kunnafoni jɔnjɔn tɛ n bolo. Ne yɛrɛ ko k'a tɛ ne bolo dɛ ne y'o de fɔ a ɲɛna n k'a kɔni tɛ ne bolo n bɛ se k'i ɲininka. O kunnafoni jɔnjɔn tɛ n bolo. A ka ɲininkali filanan o bɛ tali kɛ ko volume ka ɲi volume man ɲi ko mun nana n'a ye. Bon volume ka ɲi volume man ɲi mun nana n'a ye o ye hakɛ ɲini de ye o parce que maliyɛnw de y'a jira k'a fɔ internet min bɛ ka feere an ma a ka dɔgɔ an ka baarakɛtaw kɔrɔla la donc Orange k'a lajɛ ka sɔn ka kɛ mɔgɔw ye donc o kɔfɛ an y'a ye Orange ye sport dɔ kɛ k'a bila ka dɔ farali à partir du 11 juin ka essayer ka dɔ fara fɛnw kan i n'a fɔ 100 sara la 57 k'o fara forfait tata ninnu kan donc o publicité de kɔnɔna la kuma nana o y'a jira volume ka ɲi quoi volume ka ɲi parce que dɔ farala volume kan donc voilà 57% ye donc o de kuma in bɛɛ ka faamuyali ka cogoya la mɔgɔw ko a ma ɲa kɛcogo ma ɲa o laɲini kun tɛ nin ye quoi laɲini ye cogoya wɛrɛ ye mun to. O ma jɛkulu dɔw wulilen don bi pour que ka se ka hakɛ ɲini est ce que olu man ka tɛmɛ AMRTP fɛ ou bien ka tɛmɛ jɛkulu wɛrɛw fɛ pour que ka se ka hakɛ ɲini. Bon moi je pense que u tɛmɛra olu fɛ dɛ u bɛ ko in na mɛnna dɛ Kasim u bɛ ko in na mɛnna an b'u fo kosɛbɛ je pense que ko in yɛrɛ bonyara kosɛbɛ. An y'a ye an ka influenceur caman bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ kelen don k'i sen don ko in na i don kɛlɛ in na bon an t'a fɔ kɛlɛ sa an m'a fɔ hakɛ ɲini parce que hakɛ ɲini tɛ taa kɛlɛ kɔ parce que Mali jamana in kuma ma nɔgɔ dɔɔni n y'a f'i ye cogoya min na k'a dɔn k'a fɔ Orange fana y'an ta de i n'a fɔ maliyɛn caman ka nafolo de fana bɛ Orange la donc k'a dɔn k'a fɔ an ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ kɛlɛ la donc an ka ɲɔgɔn faamuya de don hakilina yiraw de don ka se ka sɔn nɔgɔya kɛ an bɛɛ lajɛlen ye Orange fana kana bi parce que ni Orange binna bi a damana fana la dɛ baarakɛbali bɛ caya hali pour que an ka se k'an ka baaraw kɛ kɔlɔlɔw fana bɛ sigi tuguni fana kuma ka ca donc an fana ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ et je pense que ko in bɛ sira min kan maliyɛn bɛɛ ka ɲi maliyɛn ŋaniyaw ka ɲi je pense que ko ɲɛnama bɛ sɔrɔ a ko la. Ayiwa daw ka ɲininkali sabanan o ye ko jamana yɛrɛ ye mun fɔ ka kɛɲɛ ni nin ko in ye ko komi a kuma wusulen don tile fila in na est ce que jamana ɲɛmɔgɔw y'u da don a kuma na. Bon je pense que jamana ɲɛmɔgɔw ka RTP voilà o de ye jamana ka ale de bɛ nin yɔrɔ ninnu régler je pense que ale bɛ a ko la hali bi ka essayer ka équilibre sɔrɔ a ko la hali bi je pense que olu de ye nin ko in arbitre entre Orange et les consommateurs. Je pense que donna nataw la an b'a dɔn issue favorable bɛ sɔrɔ a ko la fana quoi. Je pense que u b'a dɔn fɛn min don c'est une lutte très sensible parce que a bɛ ka dimension wɛrɛw ta an tɛ ala deli a ka taa o niveau la jusqu'à ce que a fɔ ni e ye fɛn dɔ fɔ en faveur de Orange ni ye fasoden jugu de i tɛ Mali fɛ jusqu'à dɔw bɛ ka taa dɔw obligé influenceur dɔw obligé k'u ka bɔ ka lutte in kɛlɛ kɛ diyagoya la ka don a kɛlɛ la donc moi je pense que a ma se o bɛɛ lajɛlen ma n m'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔw kulo b'an na u b'a essayer ka fɛɛrɛ tigɛ nin ko la hali bi avec Orange pour que bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya cogoya min na. Ayiwa Madi tiɲɛ don volume ka ɲi volume man ɲi kɛlɛ bɛ yen nka bi an fana ka mɔgɔw fana caman bɛ olu bɛ fɛ ka faamuyali dɔw kɛ ko in na parce que bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ ko n'i yɛlɛla téléphone kan i ta i ka téléphone ye a man ka tigɛ a kan ka to i bolo
nka e dun bɛ crédit san ka k'a la crédit bɛ ban kuma la sisan i bɛ forfait fana san ka k'a la o bɛ ban unité bɛ san yaasa i ka se ka bɔlɔlɔsira sɔrɔ ne ko mɔgɔ bɛ se ka tɔnɔ fana sɔrɔ a la wa n'i ye baara kɛ ne yɛrɛ bɛ baara kɛ ne bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ a la wa komi olu bɛ dɔ tigɛ anw kun ni ne ye 1000 don san est ce que ne bɛ se ka baara dɔ kɛ ne a ye min bɛ se ka n ka 1000 lasegin ma wa. kosɛbɛ kosɛbɛ kasi me exemple dɔ me an bɛ ko dɔ kan sa a bɛ fɔ o ma e-commerce n'o ye le commerce sur internet. ka jago kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ voilà bɔlɔlɔ sira kan an b'a ye sisan n bɛ n ka so n bɛ n ka marchandise ta ka bila n ka salon kɔnɔ n bɛ n sigi n b'a bɛɛ feere million minɛ n b'a bɛɛ feere ni 1000 forfait ni. donc o tɔnɔ mɔgɔ b'o tɔnɔ mɔgɔ bɛ n'a nɔfɛ mɔgɔ bɛ n'a nɔfɛ livreur bɛ taa an bɛ tile k'u ye réseau kan don o don i bɛ olu sen da anw ka nin poba bɔ olu bɔn non bɛɛ bɛ ka nɔgɔya ɲini nɔgɔya in kasi ni nɔgɔya in kɛra sisan a tɛ fɔ ko kasi maaw t'a la fala in ninnu de b'a la bɛɛ de b'a sɔrɔ hali orange baarakɛlaw yɛrɛ dɛ olu yɛrɛ fana bɛ nɔgɔya in bénéficier donc bɛɛ de b'a bénéficier donc pour dire que mɔgɔw bɛ forfait ninnu sababu la u bɛ ka kɛ millionnaire ye bi jamana in kɔnɔna la à travers e-commerce i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na bɔlɔlɔ sira an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na avec internet